aw beni yantuma bi aw fo ka walimando amana ke yoro foli be aw ye salif sora do be belajelen fo malden belajela aw yoro mali kono ani mali koka bi ambina kuma fe min ka aw ye anglais walanda ambina o de di anglais bamanankan ka anglais kala bamanankan sira fɛ aba jija ka abonné an ka bɔlɔlɔ siraw belajelen fɛ tiktok kan o ye salif sora facebook kan o ye bamanankan kɛnɛ WhatsApp fana kan o ye bamanankan kɛnɛ a b'an ka nimero ta ka bataki ci an ma WhatsApp fɛ a b'an sɔrɔ an ka jɛkulu in bɛ yen a b'an ka video bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o la an bɛna walanda fɔlɔ min di anglais la bi o ye foli yɔrɔ ye o tuma a y'a lamɛn ka ɲɛ good morning good morning i ni sɔgɔma wali aw ni sɔgɔma good morning i ni sɔgɔma wali aw ni sɔgɔma Jabi, good morning, how are you? Good morning, how are you? Mba, ini sɔgɔma, i bɛ di, wali i ka kɛnɛ wa? Good morning, how are you? Mba, ini sɔgɔma, i bɛ di, wali i ka kɛnɛ wa? I am fine, and you? I am fine, and you? Baasi tɛ n na, i yɛrɛ dun? Baasi tɛ n na, i yɛrɛ dun? I am fine too. Baasi tɛ n fana na. I am fine too. Baasi tɛ n fana na. Have a good day. Ka tile hɛrɛ caya. Ka tile hɛrɛ caya. Ka tile hɛrɛ caya. Have a good day. Ka tile hɛrɛ caya. Have a good day. Ka tile hɛrɛ caya. Have a great evening. Ka su hɛrɛ d'an ma wali k'an si. Have a great evening. K'an si wali ka su hɛrɛ di an ma. Vocabulary daɲɛ ni a kɔrɔ. Vocabulary daɲɛ ni a kɔrɔ. Day, day, day. O ye don ye, don. Day, don. Today, bi. Today, bi. Tomorrow, tomorrow, sini. Tomorrow, sini. Yesterday, kunu. Yesterday, kunu. Yesterday, kunu. Night, su. Night, su. Wali evening, o fana ye su ye. Evening, o fana ye su ye. Night, wali evening, o ye su ye. Year, o ye san ye. San. Year, san. Month, month, month. Kalo. Month, kalo. Nin ye daɲɛ dɔw n'u kɔrɔ ye anglais la n'a bɛ fɔ vocabulary. O tuma a b'a hakili to a la a kana ɲina ka video ninnu cari fan bɛɛ lajɛlen fɛ a kana ɲina ka abonné fana